Manenche ani mande muso muru ni kramo sumo ni donso aw munu be mande kono anaw munu be mande koka kuma kele kana balaba ka bela jile fo adanti se dandi ala Marama fei, anya simbolima. Ila basi la kalima konondomo, this is simbolina. Marama fei, this is simbolina. Ila basi la kalima konondomo, this is simbolina. Oso chama kate mokela, omo marafendedi. Ila basi la kalima konondomo, this is simbolina. dongli ngo kabagodu wallahi billahi talai kabagodu adangi se dandi ila basi la kalima konondomo ese simoni koma chama te mogela como marafendi ila basi la kalima konondomo ese asimina asimi koita la nila Jaya Benima, Imasila. Asimi koita, toye satani atisingana. Nankamade, Debi Baboro, Osokora Subami, Nankoda. Dese, Ila Basila Kalima Konotopo, Dese Asimina. Jemagoro Subami, Nankoda. Dese, Karonga, kamera. Vladimir Putin, спасибо. Я каначами нёче. Atitia woi diga atitia ni Putin te gwa shakuni la ilaha illallah adanti ala angata falsa adanti se dandi dongli nkadi do koi amen la me koi ni woni ni antadi wallahi proroge fama ala ka no age kamara bi kona bi Jau Jau Wali Job Wallahi Abano
fentiye fentiye tulo vende ni mu jabadra ambo batar sauté mande chani mande muso muru ni kramo somo ni do so ko bela jele fo ka bela jele bargada bi le fait chokorobo ni muso korobo ko bi video la me parce que bi video ma koroma wo bi video kuma te akoro de kodo chokorobo muso korobo karamogo almamiu dutigu baw momso mokew tantiu banjinu koromso grand sœur grand frère koroke korobaw onglu bengew beki plomada bitakwe munum be mali kono munum be mali koka bitay jume mande sigi kan dodo chokorobaw ko duwaw dodo duwaw mu ni mande duwaw korobaw do komu unana an hakilu tien ni islamia na tugo doy muta na tugo folo duwaw mu kumeke cheba korowi ko ni bone mu bi ni ka herete ala ko bone latke ika herete nye itika hera soro ni ma kele mu ke ala ka to iko keleke mo mu ka sorote herela ala ka balawuli mande chani mande muso ansira yoromna chokorobaw ni mali ta ka hera soro ni kelete ala ka kelewuli chokorobaw ni muso korobaw bi ka keleke ka ki yere ma horon ka keleke ki iki dew ma horon ka keleke wala sa ika se idew ka se ka lafia I modew ka se ka lafia I klomasma ka se ka lafia dondo wala sa jamana ka bunya eske ni mo keleke ibe to jonde nya kono wa ni mo keleke eske ibe ki yere ma horon wa fon fen kadi je kono horonya de kadina be kana malina bunya laje ni blala kono ka fo kibe kasola mali be dogoya ima chokorobaw musokorobaw nyemogo dutigu gwatigu baw momso angan hakilu sigi anga jeni kodo ambe jeni jume o de kele dobi jomaya kele ni kele makote ban aw famunu klobe ne kanabi aw ba munu klobe ne kanabi benge munu klobe ne kana kromso munu klobe ne kana aw ka miri dron aw ka dimisenia san bi saba temeni dron aw ka miri ola esri ali ni ku Côte d'Ivoire sra ali ni ku fawli ofo boanila ali ni ku droku di ofo boanyema esri ofo boanyina ka kobe est-ce que au faut du boigny kumese mali nyarami baga kolu bla afin au faut du boigny kumbeson ka marfa di mali nyarami baga ma ku alek aka jamana dendo ma ku kana mali nyarami wa au ba do pere au faut du boigny mu ni ivoirien be daleno la au faut du boigny mu ni ivoirien be sonono ye au faut du boigny mu ni Côte d'Ivoire jamana yere ko na akobe damne na alela a jolina jobalia a kataganye na taganye balia est-ce que au faut du boigny ali ni yasara ka au faut du logma est-ce que au faut du boigny kume son ka foko ali ka fo ko ka do black na jegwa billahi akunti son o ko jatemine muna akunti son au faut du boigny o clé temena Alassane ona ani biche kaunwa jamana bi kaunwa jamana tache kaunwa jamana fago kaunwa jamana ke batemesere folo duawu be kumbeke dutugu yede ko ala kanika duke batemesere men din la jolen te bo du kono du jola te bo du kono din la jolen te bo du kono marakela te bo du min kono ya fa du jolo no de me afando bine ibi to fando la ka fando ye ibi to fando la ka fando ye fo baw be teme afe ko ala kana duke bateme srai
Donc est-ce que aw cokoroba na musokoroba aw kunyebe aw na kuma mina no ye ibeka fanga e du kun kera mu Amadou Toumani Touré clé du kera mu batemesra ibeka clé du kera mu ba dinu ni babaw temesra bla kro kwa basa faga yoro bo bibina be ka here mu ka den soro 2000 ni jomaya te ki ka dula ka den soro 2000 no be se ki ka dujo doka boyla mun ka kusaniye an beba do asimu nunu bora boa nunu na uka kusani boa nunu boa joni ibeka benyabo ko ketola alhamdulillah rabbil alamin ni ala sira kana do di awma mo were tiga jomaya ka na fo Côte d'Ivoire mo were tiga jomaya ka na fo Ivoirien mo were tiga jomaya ke on na fo on kume munu ka sorda sous formé fo on kume o fo dika clé la fo ou kume exemple ta munuka jamana munka o fo di banaka armée ka fe ka banka armée ka fe o fo ni Franci ou ka ja ku taga do nyogon bolo ka accord défensif ke o fo ni Franci ta kuma ke foye fo ou que c'est ka Côte d'Ivoire ka c'est ka protéger Mali bibina sam wangono do yanga jamana ci olutra Alassane fi Alassane ti olu dili ko fo Alassane ka mogo munu minena an fi Alassane bi ka olu de ka kuma fo bi u bora u kumana u ye mun fo Côte d'Ivoire gouvernement yere ko Malien munu be n'olu be Mali kono kuku dabo n'olu be Côte d'Ivoire kuku dabo Mali ko la Mali ka munu ye Mali ci ko olu ku dabo Mali ko la donc o koro Côte d'Ivoire yere sona ku ko Malien bolle munu bo olu fe ko lu dabe Mali ko la kuku dabo la u klala tuguni bi ko sans délai fla sabana o jumɛn cɔkɔrɔbaw musokɔrɔbaw bɛɛ k'i denw labɛn gɛri kama bɛɛ k'i denw labɛn kɛlɛ kama Mali ni Franci tɛ Mali ni rébellion tɛ Mali ni terroristes tɛ Mali ni djihadistes tɛ bɛɛ k'i labɛn n'aw y'a mɛn ko gɛri wulila Mali ni Côte d'Ivoire tɛ a kana bali mɔgɔ si la parce que sans délai kelen sans délai fila donc sans délai sabana a tigi bɛ mun de kɔ donc n'i y'i muso bugɔ k'a tɛ den wolo n'a ye filani wolo i b'a ye ka to ni bugutigini kɔnɔɲɛ fɔlɔ kɛra filani den wolo bɛ nege bɔ a la a bɛ k'a ɲɛna ko tɔw bɛɛ ye naani a bɛ fama den wolo ma koyi nin bagabagali in bɛɛ kun ye mun ye halisa kɛlɛ de ma kɛ an k'a yira Côte d'Ivoire la de u tɛ s'an na parce que Côte d'Ivoire population tɛ Côte d'Ivoire armée ko dɔn dɛ u ɲɛna ko armée b'olu fɛ yen ka kɔrɔ o foyi tile bɛɛ armée tɛ gendarmerie de tun b'u fɛ yen billahi talahi armée kun t'u bolo o fo de y'a ci bɛɛ kɛ fo ka taa ban armée kun tɛ o fo de bolo accord défensif de kun b'a ni Franci cɛ ni armée kun bɛ o fo de bolo billahi talahi Mali ni Burkina kun tɛ la guerre du Noël Mali kun tɛ Burkina attaqué Côte d'Ivoire de kun b'a attaqué Mali ni Burkina ka kɛlɛ la guerre de Noël a ma kɛ kun foyi t'a la kun foyi t'a la i y'o faamuya wa o fodi ka pion kun ye Blaise Compaoré o fodi kun bɛ fɛ Thomas Sankara ka ta ka bɔ yen parce que Thomas Sankara ma deli ka sɔn français ta ma n'i ma sɔn français ta ma o fodi de b'i kɛlɛ parce que o fodi de kun ye vɛsi donna ye mais tubabu finman de kun don Afrique bɛɛ b'o kalama o fodi président fɛn fɛn fagara o fodi nin b'a bɛɛ la Afrique ne bala ko tɛ billahi coup d'état ma kɛ o fodi tile la ko o foyi nin tɛ coup d'état mun na Sékou Touré y'a fɔ a ye maintenant Franci dɛsɛra Thomas Sankara la maintenant mun bɛ kɛ armée le plus puissant an ka yɔrɔ la o ye Mali de voilà u ye Moussa Traoré su ka taa Thomas Sankara kama la guerre du Noël oh Alassane mun de kɛra Ivoirien 46 mun bɛ yen Ivoirien 8 de b'a la a tɔ bɛɛ ye jamana wɛrɛ mɔgɔw ye Johnny nana n'o jamana wɛrɛ mɔgɔw ye ka tila ka kɛlɛ kɛ k'olu ye Ivoirien ye a bɛɛ Niger Ghana Libéria Ivoirien 8 ani muso ninnu ka fara muso minnu ka Ivoirien 11 de b'a la mais Côte d'Ivoire nationalité de b'a bɛɛ bolo ok
kana Mali no kɛra bloqué o Côte d'Ivoire nationalité ka sɔrɔ u bɛɛ bolo yɔrɔ mɔgɔ mun ko jamana mun ko prévu b'a bolo contre la France yɔrɔ Côte d'Ivoire kɔni prévu b'an bolo kama Côte d'Ivoire Ivoiriens ka prévu an bɛna bila réseaux sociaux de kan an bɛna soldat ninnu bɛ ka interviewer a b'u mɛn hali u tɛ français mɛn mais Côte d'Ivoire nationalité de b'u bolo alhamdulilayi rabbil alamina minnu bɛ k'a fɔ ko interview la y'a fɔ micro territoire la ko ka Ivoiriens ka mɔgɔw bila ko ala kama o kuma ala bɛ anw de fɛ ala tɛ Côte d'Ivoire anw bɛ ala dɔn Ivoiriens tɛ ala dɔn wa munna Alassane t'an ka mɔgɔw di ka na ala kama munna Alassane t'an ka mɔgɔw bila ala kama munna Alassane tɛ an ka mɔgɔw d'anw ma kira kama donc ale bɛ ala dɔn anw tɛ ala dɔn jɔnmaya bɛ ka k'anw na ko ala ko t'o la dɛ y'o fɔ bamananw ko ten laɲini o bɛ na ni latigɛ tubabuw b'a fɔ o de ma ko homme propose Dieu dispose homme propose Dieu dispose o bamanankan de laɲini o de bɛ na ni latigɛ ye Mali sɔrɔdasiw aw bɛɛ k'aw prêt cɛkɔrɔbaw aw bɛɛ k'aw prêt musokɔrɔbaw aw bɛɛ k'aw prêt maliyɛn minnu ka surun Abidjan a y'a essayer aw ka reculer aw kana buwake yan fan in fɛ dɔɔni dɔɔni parce que n'u y'a kɔrɔbɔ bilahi taala gɛrɛ bɛ kɛ bagabagali t'a kɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ de bagabaga mɔgɔ min bɛ siran cɛbakɔrɔ min tɛ siran n'i k'i b'o bagabaga i b'a bɛɛ tiɲɛ walahi i b'a bɛɛ tiɲɛ i y'o faamuya wa n'i ko muso ka taa sinamuso feere n'a ma san a b'a don juru la bilahi n'a tɛ segin ka na Mali ye ko bɛɛ kɛ o Mali ye mɔgɔ saba bila Côte d'Ivoire ye joli bila Mali ye muso saba bila muso minnu ni sɔrɔdasiw tɛ aw delila ka sɔrɔdasi ye bere t'a bolo aw delila ka sɔrɔdasi ye k'a ka ministre fo ka sɔrɔ a ma garde à vue bila aw delila ka sɔrɔdasi ye k'a fɔ y'a fɔ a ka ɲɛmɔgɔ ma ko chef ninnu ye mun fɔ chef u y'a fɔ Alassane yɛrɛ ma ko chef k'a fɔ ministre ma ko chef aw delila sɔrɔdasi bɛ se k'a fɔ a ka jamanakuntigi ma ko chef sɔrɔdasi bɛ se k'a fɔ a ka ɲɛmɔgɔ ma ko chef sɔrɔdasi bɛ se k'a fɔ a ka ɲɛmɔgɔ ma ko patron aw t'a dɔn k'o tɛ sɔrɔdasi ye sɔrɔdasi bɛ se ka foli kɛ k'a ka ministre kuturu fo diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a la a bɛna bɔ jamana télé la direct la ka dɛsɛ ka garde à vue bila sɔrɔdasi tɛ olu ye fɔlɔ sɔrɔdasi bɛ se k'a fɔ a sɔrɔdasi ɲɔgɔnw ma cogo di k'ale teriw non mais attends les frères d'armes sɔrɔdasi bɛɛ b'o fɔ américains ta b'o fɔ anglais ta b'o fɔ diɲɛ sɔrɔdasi bɛɛ b'o fɔ mais sɔrɔdasi mun t'o si fɔ donc aw fana n'aw sɔmina k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ninnu kun tɛ sɔrɔdasi ye fɔlɔ donc tɔw fana ayi danna bagabagali de b'a tiɲɛ aw ko sans délai sans délai ma kɛ sans jour ya aw bɛna mun de sans délai di mun de sans délai wɛrɛ di jakumani da bɛɛ si hey mɔgɔ si tɛ fatɔ n'a ka fatɔ bɛɛ mɔgɔ si tɛ fatɔ ladi naloma ka foro kɔnɔ bokɛ la bilayi fatɔ n'a ka fatɔ bɛɛ a ka fa bɛɛ mɔgɔ si t'a ladi naloma ka foro kɔnɔ bokɛ la fatɔ bɛ siran mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ o ye naloma ye a y'aw sigi ni kɛlɛ ye denmisɛnninw k'u sigi ni kɛlɛ ye cɛkɔrɔbaw k'u sigi ni kɛlɛ ye commerçants k'u sigi ni kɛlɛ ye politiciens k'u sigi ni kɛlɛ ye maliden minnu bɛ kɔ ka bɛɛ k'i sigi ni guerre ye parce que guerre de bɛna kɛ diɲɛ ni diɲɛ tɛ dɛ an ni lahara tɛ Mali ni Côte d'Ivoire n'u m'a bila an t'a bila sans délai kɔfɛ n'u y'u ba di a tɔ ye mun ye sisan n'u m'an ta di an ta di aw bɛɛ b'a dɔn n'u m'a di an ta di Mali sɔrɔdasi bɛɛ bɛnn'o kan donc olu de ye ɲɔgɔn ye fila kɛ ka ɲɔgɔn ye saba kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ka kɛlɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ olu de bɔra k'a fɔ olu ye Macky bila ka na y a pas de problème olu de ye Macky nana mais pourquoi Macky ma taa Alassane fɛ anw ta diliko la an balo o nana anw fɛ pourquoi a bɔlen anw fɛ a ma taa anw fana ta olu fana fɛ tokɛlaw ka président nana Nigeria olu ka président ye mɔgɔ bila ka na nin bɛɛ ye mɔgɔ bila ka na anw de fɛ o kɔrɔ ye mun ye ka anw deli an ka so ta ma mais anw ta in anw tɛ mɔgɔ ye anw dalakan man kan ka lamɛn Ivoirien minnu minɛlen bɛ anw bolo olu ye mɔgɔw ye anw mago b'an ka mɔgɔ minnu na olu ye waraw ye olu de ka na donc ni bɛɛ bɛ na anw fɛ yen anw a bɛ kɛ i ko anw de jo t'a la fo plan de fana ka dɔn bɛɛ bɛ ka na anw de deli bɛɛ bɛ ka na anw de deli anw de ka kulokun gɛlɛya bɛ dɔn anw de jo bɛ perdu mais alors que
y'a faamuya wa anw ka mɔgɔ dɔw bɛ olu fɛ yen olu ka mɔgɔw minɛna bandiya ni criminella ni assassinat ni i y'o faamuya wa c'est-à-dire terrorisme ni mercenaires la anw taw refusera de wa anw taw kɛra sariya de kan anw ye sariya papier de bɔ diɲɛ bɛɛ bɛnna papier mun kan ka diɲɛ faamaw k'olu bɛn papier dɔ kan k'a fɔ ko nin papier bɛ yen ni jamana dɔ mɔgɔ dɔ tiɲɛni kɛ n'a taara jamana dɔ la papier filɛ nin ye k'o jamana mɔgɔw olu polosiw ka ɲɛ k'o di ka na diɲɛ bɛn n'o papier kan an bɛ diɲɛ kaw tɔnba la an y'o papier de bɔ sariya kɔnɔ a ma sɔn mais olu ta mun bɛ anw fɛ yen ɔ mandat d'arrêt t'olu kan an y'olu minɛ ni marifa de donc olu yɛrɛ tilala ka sɔn Côte d'Ivoire autorité yɛrɛ tilala ka sɔn ko mɔgɔ ninnu nana ko fili donna la k'u nacogo la fili donn'u nacogo la u nacogo k'a ma ɲɛ k'a ma kɛ sariya kɔnɔ i Côte d'Ivoire autorité yɛrɛ tilala ka sɔn k'u mana sariya kɔnɔ mais n'u mana sariya kɔnɔ u bɛ minɛ de kɛ mais n'u mana sariya kɔnɔ n'u minɛna mais a tilala k'a fɔ tuguni ko k'u bila delili ko de don anw ka mandat d'arrêt a dara Karimu ninnu kan ko Alassane k'u di ka na yanni an k'a ka mercenaires minɛ non seulement que anw ta bɛ sariya kɔnɔ i ma sɔn k'o di i bɛ tila tuguni ka mɔgɔ dɔw bila ka na anw fɛ n'i ka jamana papier n'i ka jamana ni armement ye k'olu ka na anw fɛ mun de delili b'o la de mɔgɔ bɛ den dɔn k'a kɔsi ma duwawu ye tiɲɛ Ala ka karisa ta ɲɛnen ta ye an t'a fɔ dɛ duwawu ye tiɲɛ Ala k'i ta ɲɛnen ta ye an t'a fɔ duwawu ye tiɲɛ Ala ka Côte d'Ivoire ɲɛni Mali an t'a fɔ duwawu ye tiɲɛ Ala ka Alassane Kusa ni Assimi an t'a fɔ duwawu ye tiɲɛ Ala ka Côte d'Ivoire barika ni Mali an t'a fɔ duwawu ye tiɲɛ anw bɛ siran Côte d'Ivoire ɲɛ ka da mun kan fo Côte d'Ivoire k'a dɔn Ivoiriens k'a dɔn Côte d'Ivoire autorité k'a dɔn Côte d'Ivoire population k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ de t'u ni Mali cɛ i y'a fɔ Faransi fanga tun bɛ Faransi de la fanga tun bɛ Europe de la Côte d'Ivoire fanga ye Faransi ye Côte d'Ivoire ka fanga ye Faransi de ye Côte d'Ivoire tɔgɔ o tɔgɔ tun b'a la Faransi de don Côte d'Ivoire kɛlɛ la bilahi Afrique jamana tɛ yen Côte d'Ivoire bɛ jɔ mun kɔrɔ kɛlɛ la a ma deli ka kɛ wa a tɛ kɛ fanga b'a la ni Afrique bɛɛ delila ka guerre kɛ aw ma kɛ o komi Côte d'Ivoire ma deli ka guerre kɛ Côte d'Ivoire tɛ guerre dɔn rébellion ni guerre tɛ kelen n ye marifa mankan mɛn ani an bɛ guerre kɛ yɔrɔw tɛ kelen ye marifa cira an ka dugu la n'an bɛ guerre kɛ yɔrɔw tɛ kelen ye n ye sɔrɔsikɛ sen ta ni n ye sɔrɔsikɛ bi o tɛ kelen n ye sɔrɔsikɛ bi ani n sera sɔrɔsikɛ la o tɛ kelen n sera sɔrɔsikɛ yɛrɛ fana na ani n ye guerre gagné o tɛ kelen ye u t'a dɔn fo an ka première espérance de d'u ma n'u ko k'u bɛ kuma rébellion ko Côte d'Ivoire rébellion ko a cɛfarin bɛɛ yɛrɛ de b'i ka histoire lakali ni donsokɛ de bɛ taa kungo la donsokɛ de bɛ na ka bɔ kungo la donsokɛ de bɛ kungo lakale est-ce que sogow bɛ se ka jo sɔrɔ Côte d'Ivoire rébellion mɔgɔ b'a lakale rébellion lakale rébellion cɛbakɔrɔ bɛɛ de y'i yɛrɛ ka histoire sɛbɛn rébellion cɛbakɔrɔ bɛɛ de y'i yɛrɛ ka histoire fɔ rébellion cɛbakɔrɔ bɛɛ n'i y'a fɛn fɛn ka histoire bɔli ye a ka troupe kɔnɔdenw de y'a ka histoire fɔ an b'a bɛɛ kalama mais est-ce que ni guerre de kelen minnu bɛ boli bɔm cira an ka dugu la oui an ye marifa mankan mɛn paratatata a bɛ ka ci sanfɛ an bolila ka bɔ an taara marifa ci civiliw la an n'an ye guerre kɛ kelenw tɛ one wa man i y'a faamuya wa ne bala ko ten a ma kɛ o a ma kɛ o ni Bagbo ka mɔgɔ 20 bɛ yɔrɔ min na n ko rebelle 300 de b'i kunsi olu ma an t'a ɲɛdɔn wa ne bala de ko ten kɛlɛ laban Bagbo ka cɛ dɔ tun bɛ tantɔ fo kusinin tun bɛ mun bolo sɔrɔsiw b'a kɔ i y'a faamuya wa mɔgɔ joli tun b'a kɔ mɔgɔ 16 a mɔgɔ 16 la a kelen jɔni joli semaine kɔnɔ rébellion cɛbakɔrɔ bɛɛ de b'a ta lakale n'u donna dugu kɔnɔ i y'o faamuya wa Ivoiriens ka belebele jamanjan minnu bɛ yen n'u ye place sɔrɔ n'u donna dugu kɔnɔ u bɛ na i y'o faamuya wa sɔrɔsiw kelen ka mɔgɔw daw disi kan u b'u n'u jɔ k'olu arroser an t'a kalama u ye formation jumɛn kɛ hali ni min ye formation kɛ i ma militaire formation kɛ i y'a faamu aw ta k'u lajɛ Ouattara voilà lui il était bien formé parce que depuis ka dɔgɔ ale bɛ chinois bolo Ouattara a yɛrɛ tɔgɔ sɔrɔla cogo di Ouattara japonais de tɛ se ka Ouattara fɔ japonais kɛtɔ ka Ouattara fɔ a b'a fɔ Ouattara o sɔrɔla a ka kɛlɛ degeli senfɛ Ouattara o jɔn ka dɔ fɔ donc an bɛ kɛlɛ de kɛ
Nambisa, nambe balo ambe balu. Nim choche nana kibina manamana kanfo beki sigi gerkan. Chokorobaw, silamew, ala kira gerke billahi. An kuntiye Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gerke, Badra Ali gerke, Sayyidina Usmana gerke, Umar bun Afana gerke, Umar bun Katabli o gerke. Ya fonawa. Donc nolu be gerke, John Bilal o gerke, Hamza o gerke. Donc Muhammadu yere gerke. Donc mo shi ti se ga foko ger haram yalo no na ma gerke a faso uba u kumba minala na ma gerke u kumba ka mo fa. Donc ni Muhammadu ye gerke, Badra Ali ye gerke, Sayyidina Usmana ye gerke, ni Asimu ni colonel Tchenani nu ye gerke foitala. Wa ma ke kuy. Wa an ga gerta ni mo shi tere. Côte d'Ivoire. A to be bloqué. Côte d'Ivoire drone ne be ka an to déstabiliser. Ni ye jamana to be an ni munu an ni jamana wolonvla de be frontière bo sordasi ba jamana bela. Ya fa a jamana be. Armée le plus espérance be armée mounani armée be au Sénégal armée les jambar billahi les jambar Afrique connaît bala côté armée le plus intellectuel c'est armée sénégalaise les jambar ils sont plus intellectuels espérance de guerre la guerre du Golfe au lieu de rendre Afrique be au lieu de tarak ya fama ka américain de guerre du Golfe la fou kra ka avion fa ni Saddam a bombardé. Les Djambars, merci. Mais est-ce qu'ils ont attaqué le Mali? Non. Pourquoi Côte d'Ivoire? Pourquoi Côte d'Ivoire? Un pays qui n'a jamais fait la guerre? Un pays qui n'a jamais fait la guerre, c'est Côte d'Ivoire. Donc, en fait, tu sais qu'en Sigi, Djomaya Dobi Kakauna, en Sorasou B, mais car ça, ita ben fait, n'ta djangi ita dima, n'ta be sharia kono, n'ta te sharia kono. Mais al saobi ka foko deli de bika kola. Deli tala. Choche ye deli ke mali kono ye fuarde. Ne bala kote chokoroba fon fe ni wula ki ba deli ke ye fuarde. Wa fuarde me sa fuarde alo, fuarde me sa jonyala. Ya fama wa fuarde shiube malila me fuarde shate malila. Ni mali shao shata billahi a shat cheba korodo yira, a shat chefarndo yira. Ya fa wa o shat mu no chefaru nyelo lu deun ne klembe. Chefarso ngonfon no ni dotre dobe ngonfon bo. Billahi tala ni mali be fraka toto blakro kle Côte d'Ivoire te joma ka blakro la. Ni mali be fraka toto blakro kle billahi o blakro ni kle te so Côte d'Ivoire ka joma ka ona. Abe ka nyoga musala ka dikuy. Ya famawa avec un musalaka di amiku musalaka di musalaka dun afroka bo anyo mancha billahi nyogo musalaka afroka bo anyo mancha ni nyo susula yu kamangorola dugo nyogo na nyoti je duba kono nyo susula nu kamangorola dugo nyogo na nyoti je OK ni kibe nyine woso ni kulongala mais iba gire kulongala te do che bobara la mumi ka do de mago be che sugola ke sunal na ko be nyonyo biadwa kolomu goloni bora kulong Kolongala mu golonen bora kolonglana fe ni ki ba kolongala clé be kari billahi hey ni samia sira ni fien da ni nyotige sira billahi be funu ne tige aka ni alma ni karamo bina kolongono bismillah ta labo ni alma bina kolongono billahi bismillah ta labo aba alma labo kolongono de ka soroka bismillah fo alma bina kolongono amna joko bismillah mo ti to kolongono ki bingun fo ko ni bora kuma na ibe soro ki binkun fo o koko dien nege mais attends ni karamo mo ko dien ni tokoroba mo ko dien nege tala kaka tala harate so billahi ni karamo mo ni tokoroba ko dien nege tala e ka mali warbe dama kaka tala hara billahi ateso ni musokoroba mo ko dien nege tala e ka dien warbe dama kaka tala harate so fon fen kadi dien de kadina be ardina te soro ni mateme dien Jana mate soro ni ma soro dien fon fen kadi billahi dien kadi ni ardine fon fen kadi dien de kadi na be san bisheki aniko alasan drawuli lila wa ontara san bisheki aniko on allait ke famay ya famay wa o kana kale be sanction bi moka ko parce que ko tiki coup d'état ke dien sharia be Afrique kono am be ba don mandat fla démocratie bana e mandat floke ka kla ka flana ke mandat sabana ka mo shi bade doki ka premier ministre o
i ka parti ɲɛmɔgɔ o sara dɔrɔn mɔgɔ min ka vie était condamné o sara dɔrɔn ka na o sara dɔrɔn e ka parti mɔgɔ bɛɛ sara intellectuel bɛɛ sara Côte d'Ivoire i y'a fɔ e ka parti kodɔnna bɛɛ sara ka sina k'u ta ten tɔ ko komi o sara ko e bɛ segin ka na mais mɔgɔ kelen sara a bɛ sariya yɛlɛma Gon Kulubali sara o bɛ se ka Côte d'Ivoire sariya yɛlɛma Gon Kulubali sara o bɛ se ka Côte d'Ivoire sariya sunba yɛlɛma Gon Kulubali sara o bɛ se ka Côte d'Ivoire député ko ban o bɛ se ka Côte d'Ivoire sariya ko ban Gon kelen ka saya o bɛ sara Gon ka saya bɛ se ka kɛ démocratie banni e k'i sigi o kan e ka tila ka na tuguni ko e bɛ sanction kɛ mɔgɔ wɛrɛ kan ko parce que k'olu ye coup d'état kɛ k'olu ye sɔrɔdasi ye sɔrɔdasiw ye coup d'état kɛ ka dɔ sigi sɔrɔdasi tɛ sariya kɔnɔ ni donso ye donsow de ma coup d'état kɛ k'e sigi donsow ye e sigi ani français e bɛ na coup d'état ko fɔ mɔgɔya depuis ala ye diɲɛ da jamana yɛrɛ mɔgɔw tigɛra jamana na cogo cogo est-ce que un pays étranger o bɛ se ka taa jamana wɛrɛ palais bombarder yan Fransima Gbagbo ka palais bombarder yan a y'a kɛ jɔnni kama e tɛ yan e bɛna sariya fɔ mɔgɔ e bɛna démocratie fɔ mɔgɔ ye e sigilen don mugu ni kisɛ kan e ko mɔgɔ wɛrɛ kana na mugu ni kisɛ la e delila k'a ye diɲɛ jamana jumɛn kan i y'o faamuya wa résultat fila c'est-à-dire gouvernement ka porte-parole olu ka seni ka résultat fila di élection kelen na élection première résultat o bɔra ko Gbagbo de gagnera dɔw nana fɛn minɛ k'a arracher to cɛ mun bɔra ko Gbagbo gagnera o cɛ kelen tilala ka bɔ k'e Alassane gagnera Seni Côte d'Ivoire toi tu as les kilos de nous dire quoi sur la démocratie o fɔ an ɲɛna kɛ aw bɛ ka na k'aw bɛ baga artisiw ma a bɛ diga o de la sinon dɔnkilidala bɛ san 100 kɛ dɔnkilidala i y'a faamuya wa morceau de tous les temps bɛɛ tɛ se ka morceau de tous les temps da Michael Jackson wolola fo ka sa a ma se ka morceau de tous les temps da morceau de tous les temps cɛ minnu y'a da n bɛ n'o fɔ aw ɲɛna morceau de tous les temps i y'a fɔ morceau le plus connu ne Bala Kote diɲɛ hymne national morceau le plus connu qui peut faire comme hymne national du monde entier ça c'est Loma No Cry Bob Marley Loma No Cry c'est le morceau le plus connu Chiatala Jamanatala Niya da diɲɛ bɛɛ b'a da morceau le plus connu Loma No Cry même si un imam en train de prier est-ce que Wallah, vendredi, s'il dit Allahu Akbar, si tu mets Loma No Cry, il va chanter. N'importe quel pays, n'importe quelle couleur, n'importe quelle race. C'est le morceau le plus connu au monde. Loma No Cry. C'est Bob Marley, il a chanté. C'est le morceau de tous les temps. Michael Jackson, il n'a pas chanté morceau de tous les temps. Ok? Salif Keita, il a chanté morceau de tous les temps. C'est quoi d'abord? Manjou Kanakasi. C'est morceau de tous les temps. Il a chanté à qui? C'était un président guinéen. C'est morceau de tous les temps. Vrai ou faux? Hein? Morceau le plus vieux morceau connu, ça c'est quoi? Wantanamera. Wantanamera, Eriko Wantanamera. C'est le morceau le plus connu. Ça a été chanté après la Deuxième Guerre mondiale. Le plus vieux morceau en succès jusqu'à aujourd'hui, ça c'est Lomano, ça c'est Wantanamera. Ok. Alpha Blondy, il a chanté qui? Il a chanté Thomas Sankara après la mort de Thomas Sankara. Quand il était contre Thomas Sankara, il a critiqué Thomas Sankara. Dugudo Masaye, Dugudo Blako. Lugudo Masaye, Dugudo Blako. C'était pour critiquer Thomas Sankara. Maintenant, après 10 ans, 20 ans, après la mort de Thomas Sankara, il revient encore chanter Thomas Sankara. Il dit quoi encore? Thomas Sankara. Ça y est, Thomas Sankara. Alpha Blondy, c'est un pompier. Billahi Tabaï. Il est plus pire que l'Occident. Il a dit, armée française, quittez chez nous. Après, c'est lui-même, après quand l'armée française a bombardé le palais de Gbagbo, après, c'est lui qui a chanté pour féliciter ces mêmes armées françaises. Ça, c'est quel genre de Rasta? Ça, c'est quel genre de Rogueman? Alpha Blondy. Il était avec Ofoot. Tout le monde sait que c'était le griot de Ofoot Boigny. Alpha Blondy était le griot de Ofoot Boigny. Après la mort de Ofoot Boigny, Alpha Blondy était le griot de, comment on dit, Bédié. Après Bédié, Alpha Blondy était, il était le griot de Robert Gueye. Après Robert Gueye, il était le pion de Laurent Gbagbo.
Après, quand même, Alassane encore, il est devenu le griot de Alassane Dambré. Un règlement qui était tout le temps avec une partie au pouvoir. Il critique les autres présidents, mais son propre président, il ne les critique pas. Il critique les politiques des autres présidents africains, mais jamais, il n'a jamais critiqué un président ivoirien au pouvoir, quand il est au pouvoir. Il était toujours ami avec le président au pouvoir. Ça, c'est quel genre de rasta? Tout dernièrement, il prend exemple à Sonko du Sénégal. Mais il a oublié Alassane Dramane Ouattara. La lutte de Sonko. Alassane Dramane Ouattara, il est dans son 3e mandat. Tout le monde sait. Mais il n'a jamais dit, Alpha Blondy n'a jamais parlé ça. Parce que ce n'est pas grave, parce que c'est un président ivoirien. Tout le monde sait. Tout dernièrement, Babylonais, les Babylonais. Mais attends, mais toi, tes présidents, ils sont toujours les Babylonais. Tu n'as jamais dit. Le plus grand Babylonais que l'Afrique n'a jamais eu, tout le monde sait que c'était au Foot-Boigny. Demandez de prendre des histoires. Tout le monde sait. Il ne s'entendait pas avec un président africain. Il était toujours ami de la France. Tout le monde sait. Bob Dalen, Yafa Fokar, le meilleur ami de Fokar en Afrique, c'était Félix Houphouët-Boigny. Fokar. Demandez dans l'histoire qui est Fokar. Alors que c'était un entrepreneur seulement. Après, Fokar. Bilal Fokar n'a jamais eu meilleur ami africain plus que Félix Houphouët-Boigny. Tu vas demander à tout le monde. Mais tu n'as jamais parlé. Tu étais son griot jusqu'à financer la campagne de Félix Houphouët-Boigny, Alpha Blondy. Et toi, tu vas nous dire quoi? Tu vas dire, et regardez, toi-même, toi, Alpha Blondy, tu es plus vieux que Assimi Goïta. Qu'est-ce que tu as dit à Assimi Goïta? Tu dis Assimi Goïta, Alassane Dramane Ouattara, Assimi Goïta, c'est ton frère. Comment 82 ans? Assimi, 30 ans. 30 ans. Toi-même, toi, Alpha Blondy, le père de Assimi est plus vieux que toi, peut-être 3 ans ou 4 ans. C'est son petit-fils. Mais tellement que tu es un escroc, tu ne sais pas quoi dire. Tu le sais très bien. Alpha Blondy. Tout ça là, tu ne vas rien dire parce que tu es avec Alassane. Mais Gbagbo, c'est toi qui étais le premier personne qui a sorti de dire que vraiment j'ai voté pour Gbagbo. Mais Alassane qui a gagné. Est-ce que c'est toi le président des CENI? Alpha Blondy. Tu étais le premier de dire oui, moi j'ai voté à Gbagbo, mais c'est Alassane qui a gagné. Ça c'est quoi? Ça c'est quoi? Toi tu ne travailles pas dans les CENI, toi tu ne travailles pas, tu ne fais pas partie des membres des CENI et c'est toi qui donnes les résultats. Ça c'était quoi? Tu as fait moral de cerveau d'abord pour apaiser les gens d'accepter la défaite de Gbagbo. C'est toi qui as fait Alpha Blondy. Blondy. Tu es le seul au monde qui s'appelle Blondy. Est-ce que Blondy c'est un nom? C'est ta grand-mère qui t'appelle Kalfa Bandi. Comme c'était un bambara, il ne peut pas parler français bien. Au lieu de Bandi, il dit Blondy. C'était Kalfa Bandi, Kalfa Kabandi. Ton père s'appelait Kalfa. Kalfa Kabandi, ça veut dire que le petit bandit de Kalfa. Pour dire petit bandit, il dit Kalfa Kablondi, ça veut dire Kalfa Kabandi. Tu le sais très bien. Ton vrai nom, c'est Seydou Kone. Kone, d'où vient Blondy? Blondy parce que ta grand-mère voulait dire Bandi. Elle vient de Bougouni, comme Aïcha Kone. Ta grand-mère vient de Bougouni. Elle ne peut pas dire Bandi. Elle dit Blondy. Ton père s'appelait Khalifa. Khalifa Kabandi. Le petit bandit de Khalifa. Donc, comment il peut dire? Il dit Khalifa Kabandi. Non. Khalifa Kabandi. Il voulait dire Khalifa Kabandi. Il dit Khalifa Blondy. Depuis toi étant petit, on t'appelle Bandi. Ton surnom même c'est Bandi. C'est ta grand-mère qui t'a surnommé. Donc tais-toi. Tu n'as rien à dire ici. Tu n'es pas un vrai rasta. Tu as un cheveu long et tu chantes bien. Je n'en disconviens pas. Mais tu n'es pas un vrai rugbyman. Bilay Talay. Lac Dubé, il a refusé. Lac Dubé. Le premier chanteur africain, rugbyman, qui avait son jet privé. Lac Dubé. Qu'est-ce qu'il a dit à toi?
Lac Dibé dit il n'a jamais vu un règlement politicien comme toi. Lac Dibé. Il dit il ne faut jamais qu'on va confondre lui et toi. Lac Dibé, il a refusé. On voulait la tuer, il s'est refusé. Tiken Diafakoli, il s'est refusé. Toi, est-ce que tu as un jour refusé? Qui t'a menacé? Personne. Parce que tu étais toujours au pouvoir. Parti au pouvoir. Alpha Blondy. À chaque fois-ci, tu vas sortir un nouveau album. Tu vas sortir. Est-ce qu'un mois après, tu vas parler des Blancs, dire n'importe quoi, tu dis, est-ce que tu vas les Babylonais, des Africains, ennemis des Afriques, et tu dis, tu as critiqué Macron parce qu'il a fait les jours des présidents le président burkinabé. Tu es sorti par, ok, et que Macron a fait Macron a essayé de taper les joues des présidents burkinabé. C'est toi, Alpha Blondy, qui est sorti pour dire n'importe quoi. De dire Macron, il ne nous respecte pas. Ok. Mais quand les Français ont bombardé les palais de Laurent Gbagbo, est-ce que, à ce temps, qui a fait le plus grave? Macron, il a donné le petit gifle. Est-ce que tu vas, comme amusant, c'est pas bon, parce que c'est pas respecté en Afrique. Ça, on n'en disconvient pas. Et le président avant Macron qui a bombardé les palais, toi qui as félicité celui qui a bombardé les palais de Laurent Gbagbo à Abidjan, et tu viens critiquer celui qui a s'amusé. Tu es un politicien. Parce que quand c'est en Côte d'Ivoire, ça peut passer. Mais si c'est les autres pays qui vont sortir pour qu'on va dire que non, Alpha Blondy, il n'aime pas les Blancs. Alpha Blondy, c'est un rogueman. Il défend Afrique. Tu n'as jamais défendu Afrique. Festiman passé au Sénégal ici. Tiken Diafakoli. Il était personne non grata. Personne non grata au Sénégal ici. Mais toi, tu as joué ici, j'étais là-bas. Tu as bien joué aux places de l'Obélisque. Mais Tiken Dia, pourquoi il était personne non grata? Parce qu'il a dit, les Sénégalais, il ne faut pas que vous doivent accepter papacratie. Je croyais qu'il y a des démocraties au Sénégal, mais il n'y a pas papacratie. C'est ça que Tiken Dia Fakoly a dit. Et qu'il était personne non grata. Mais et toi? Et toi? Tu n'es pas un vrai rasta. Tu n'es pas un rogué. Non, tu le sais très bien. Tu as toujours un reggaeman, toujours, il était avec partout au pouvoir. Bob Marley, et regardez Brinspire jusqu'à présent, il est vieux Brinspire, mais toujours, c'est un révolutionnaire. Mais si le pouvoir est bon, il faut le féliciter. Mais tous les présidents qui sont passés en Côte d'Ivoire, tout c'était bien. Et toi, tu critiques les autres présidents avec leur politique. Tu critiques jamais Côte d'Ivoire. Tu crois que tous les présidents qui sont passés en Côte d'Ivoire, tout c'était parfait? Jamais. Tu sais très bien. Le plus pur président en Afrique, tu sais très bien que c'était au football. Ça, c'est clair et net. Personne ne peut nier. One love à vous tous. Kanabalaba. Beki sigi guerre kama. Naya meko guerre. Naya meko surasou bigata frontière la. Siga sogaw ay urubne ke goutrondaw la. Ok, je vois kaw ay kolon sing goutrondaw la na bina ni urubne akana nwe. Na usulla ka wuli ka surasou tato akana balawshila. Mali yoro na ni Côte d'Ivoire be frontière bo abekaw pre. Surasou temata se do umni. Soma munu ba dugula, muri munu ba dugula musokoroba nyuma ni tokorobaw. Ya fa ni kramgo mu me se muno koke. Nu ya korobo ambe kreke. Billahi ta'ala me ka kuma fa na galonte entraîner no de. Wa nege ba na de koy. De front yoro mo ma deli koke. On ne boke. Ambe ani jadisu to nyogona kanunu bo barala. De front. Wa jadisu nu klala on fe beba du beta romna. Amadame ne Côte d'Ivoire antena ya. On ne se ka de front ke Côte d'Ivoire tese. Billahi ou te se ka jadisu kele ka klaka on kele bebo do. Mais de front ba be maintenir on fait cadeau kidal. Yo fama wa ku gen ka to lu fe ka klaka do. Ou ba do pre akele ke che bambula dusu be auna. Billahi talay. Côte d'Ivoire au suracité Côte d'Ivoire tchedman be. Ou kumbe tchedman ou kumbe Côte d'Ivoire.
rébellion kono rébellion bana cedman bébé français a cedman be a yereta u y'a fama général dɔ m'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'a tɛna kɛlɛ kɛ Mali la a ka na kɛ n'a ka dalu bɔra Mali la i bɛ du dɔn ka cɛ dɔ bɛ duda du dɔn n'u bɛ du dɔn anw bɛ duda du de dɔn bilayi talayi u b'a kalama u ka na kɛ u b'a dɔn pɛrɛ ni du b'i bolo duda du de b'anw bolo karamɔgɔ ye du di ma a ma duda du di ma dɛ bilayi talayi fanga bɛ bo digi o tɛ kɔnɔboli bo ye dɛ o tɛ kɔnɔboli bo ye boji bɛ dugu de ɲigi mais a tɛ binkɛnɛ falen koyi n'i ye di dun ni di y'i faga n'i y'a faamu n'i ye di dun ni di y'i kɔnɔboli n'i sara a ka wusa parce que i bobara timiyalen bɛ taa lahara bilayi talayi sukolaw tɛ se k'o bɛɛ ko ka bɔ yen koyi n'i ye di dun ni di y'i kɔnɔboli n'i sara i bobara timiyalen bɛ taa lahara ne y'a fɔ pan npogotigi ni siminɛ ye magaya nɔfɛ ko ya Dorobara ma maga n'a ya maga minɛli tɛ magaya nɔfɛ ko tɛ ko wɛrɛ de b'a ɲɛkɔrɔ sinon ni magaya nɔfɛ ko don Dorobara ka maga n'a ye koyi walasa ne t'anw dɔn bilayi e bɛ n'anw dɔn Ivoire ne bala côté a ka vidéo kɛla bɛɛ moi seul tous bilayi moi seul contre eux tous moi seul contre tous a y'u bɛɛ labɔ a vidéo kɛla tɛ yen bilayi a tɛ yen i b'aw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ français fɔ minnu bɛ kuma julakan na k'a kuma ka Ivoire ka vidéo kɛla bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ka kumakan don mɔgɔ kelen kun na k'a don mɔgɔ kelen da n'a ye bin 5 minutes kɔnɔ bilayi n tɛ vidéo kɛ bilen a ka vidéo kɛla bɛɛ pian fɔ de don jamana mu armée yɛrɛ tɛ se ka dɔnkili da ni tubabukan tɛ Sénégal les jambars les militaires sénégalais ils font des bonnes chansons aux Sénégalais en wolof bilayi même caporal là caporal mais c'est une chanson sénégalais en wolof par des militaires sénégalais des jambars garde à vous à tous les jambars vraiment Mauritanie les militaires mauritanais ils chantent en leur langue bilayi à la langue mort Suraka Burkinabé Burkinabé les militaires burkinabé ils chantent en mochi ils chantent en djoula en bambara. Les militaires ivoiriens, bilayi, ils chantent en français. Ils n'ont pas même une autre langue. Soit ils vont chanter djoula. Ils n'ont pas la langue. Tout c'est français. Tout. Bilayi. Français, libanais, français, libanais. Français, libanais. One love à vous tous. Dès qu'ils prennent guerre comme nous, il y a Korobambu Bunte. Ni mu fa bɛ sa o fa bɛ sa ni mu ba bɛ sa o ba bɛ sa ni mu kɔrɔkɛ bɛ sa o kɔrɔkɛ bɛ sa ni minnu ka dutigi bɛ sa olu ka dutigi bɛ sa sata bɛ sa joginta bɛ jogi bolita bɛ boli ne bala côté bilayi ala m'a guerre éclatera ala m'a guerre wuli ala m'a guerre éclatera ala m'a to la u k'a kɔrɔbɔ ala m'a dusu jigi u kɔnɔ ala m'a idée jigi u kɔnɔ ala m'a to la u k'u ka troupe déployer ala m'a to la u ka na u ka sɔrɔ ala ka guerre wuli anw ni Côte d'Ivoire cɛ ne bala y'a fɔ jɔnmaya tɛ ba dugu la gansan koyi bilayi talayi hey mɔgɔ mun nana sangafo la n'a ye kogo ta bilayi a ma da ala ka hinɛ ala dama ma ni sangafola ya bɔra kogo fɛ a ma da ala ka hinɛ ala dama ma ni kaburusena wuli-wulila mun sara hakili b'o muso de la sinon kaburusen yɔrɔ tɛ mɔgɔ wuli-wuli yɔrɔ ni tasumacɛla wuli-wulila tobilikɛla sigicogo ma ɲi bilayi talayi galo bɛɛ bɛ da bilakɔrɔni na f'a binna muso kan selimadenni i n'i ka kɛlɛya bɛɛ i t'a fɔ selimadenni o t'o arrange koyi one love à vous tous kana balaba a dantise dandi guerre tɛ ya Moribo yɛrɛ ɲuman et Ablaye Maïga je répète une fois je répète deux fois je répète pour une dernière fois Moribo ko depuis avion nous nana ko on répète ko une fois seulement ko deux fois te ko y'a fama ko dernière fois te ko avec les avions là ko on répète qu'une seule fois ah ko tene ama depuis avion nous nana ma je répète problème wa ko bana ko une seule fois ko ça suffit ko parce que ko avion nous be quand te faut y répéter blé ko une fois je te dis une seule fois avec cette dandé on le voit vous tous bilayi talayi o bloku dun t'a la dɛ ne dɔgɔnin TikTok mani a ko sɔrɔsiw k'u mago bɛ guerre yɛrɛ la quoi ko parce que i y'a faamuya wa Coupe d'Afrique 2022 k'a bɛ organiser quoi k'a bɛ fɔ ko Mali organiser ne y'a fɔ aw ɲɛna depuis a daminɛ
ay Côte d'Ivoire bombardé aw ka ma fora bana ni ya me rishu ka keleke mina on bika mesra la de ya famia wa anga groupe nunu kura munu nana moteur tika soro de ni be portail de aya ci aka franga foi te boala billahi keleke che foi tout fait ya fa dugu mu yere klache be koné dugu mu klache be koné jara kulubali tangara ya fa boire sogoba ni be ya fa sanogo ni du ya fa sanogo sangari jalu dugu yere klache be ni dugu jo keme o keme ya fa bi wolon vlo ya do ku foi tala i feni bala wa adande sordasu préparez-vous Tchenchen tedline yoro mogo musira ka santange ka kele maintenir tchenchen on ni ala che na fra ko kata Côte d'Ivoire fontenité clété on ala che o kele te o te basa fra ya obulo e cha obina ja donner son da première classe une deuxième classe ou abina ya fa ka obo wara ba fra la kata o blanton fra la ka obo sama fra la ya fa ma kata au bla différé le fra la ka au bo mogo fra la kana au bla toto fra la ka au bo mogo fra la ani ala che mogo mo kele maintenir 100 ans kidal ya fa ni o bo kidal ko kata keleke Côte d'Ivoire ate inafo ni ye mogo bo désert la dron kana bla salon ono klimu me salon ono obe marfachi jo ay tare tipan de bubulo mere tete de be awbulo na jaramuna jelu bo madabalma moi je parle en français c'est que ne be français fo esgo kai etika sebenga français la esgo kai ne tanya ne tabnyege ete fenega français fo ebugo fo ne français sebenna eti to do centerke mamadou balou ito ko do jatemne ikunta sebenye bamananga na ngafam oube ye eta te ba généré tay basha hein. Chacun parle à sa langue. Toi, tu as écrit en français. Est-ce que ça fait partie de la culture africaine? Donc, écrire français, si ça fait partie de la culture africaine, donc parler français peut aussi être aussi culture africaine. N'est-ce pas? Moi, je parle, mais toi, tu écris. Donc, ce qui écrit, ça veut dire que si tu arrives à écrire, c'est que tu peux parler. Mais on peut parler sans savoir comment écrire français. Donc, tu es le plus pur que moi. Ferme ta gueule. C'est pas parce que tu as mis les photos des 5 colonels. Ok, je m'en fous de toi. Tu quittes soit Biba, Kaha, Haoueka. Je m'en ai caillé. Biba, Bibon, Ababang. One love à vous tous. On a tout à son avec Daniel. A beka pren keleke ma amna keleke. Wan dugurata Côte d'Ivoire. Amba chi ouve banchi. Ambe Côte d'Ivoire chi. Ouve Côte d'Ivoire banchi. Ambe Côte d'Ivoire nyebwana soit Côte d'Ivoire besana. Ambe Côte d'Ivoire ke kato la somi soit to bi nyedwana Côte d'Ivoire ko kama. Asim Goïta colonel Kedrou. Yo fama abe boka chi do de fo Ivoire na tuma kantul todo. One love à vous tous à bana peu.